Biye tarata ye octobre kalo tile 28 san 2025 amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka ɲɛmaw olu bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala k'a fɔ Mali ale ni Moritani frontière o yɛrɛ kɔni datugula an ka ɲɛmaw fɛ ka sanga ni lakana o yɛrɛ kɔni kunkan ko walasa lakana ale ni basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna ka bingani wale ale ni yuruku ko o kɛlɛ fɛn min an ka ɲɛmaw ye olu yɛrɛ kɔni a décider ka frontière ko o yɛrɛ kɔni datugu Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Moritani ale éleveur olu kɔni kamana gannen kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni bala ka welewelemada k'o kɛ ka ɲɛsin u ka autorités ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ telima sɔrɔ ka sababuya kɛ a yirala k'a fɔ ko ni Moritani ale yɛrɛ kɔni bagan feerelaw ka bagan ta 100 sara la 70 o yɛrɛ de kɔni bɛna an ka jamana kɔnɔna ba Maliba nka ka sanga ni lakana ale hukumu kɔnɔna ye an ka kɛlɛkɛcogo an ka ɲɛmaw olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bamako ale ni Nuwaso ye doni min yɛrɛ kɔni bɛ k'a kɔnɔna na ka frontière yɛrɛ kɔni datugu pewu. Ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya bila octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 26 san 2025 an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wuli ka jɔ ani u ka baara dɔnniya o sera ka kɛ sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale tigilamaw ka bingani wale da ka u yɛrɛ kɔni bɔ ma ka sababuya kɛ a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ sa fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni bala ka taa ɲagata ko o ta ka ɲɛsin citerne ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la citerne minnu ni olu bɛ don ni taji ye an ka jamana kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ convoi min ni o yɛrɛ kɔni bɔla ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka bingani wale ka ale yɛrɛ kɔni bɔ ma kɔlɔncɛbakaw olu ka yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni ale région na état-major général des armées a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga n'u ka wuli ka jɔ ani u ka baara dɔnniya cogoya ye. Alisa an bɛ to tajiko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni camion citerne 400 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ de kɔni dola an ka faaba kɔnɔna na kunu tɛnɛndon octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na. Walasa ka taga ni ka segin ko o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔdenw ma fɛn min yɛrɛ kɔni transport routier olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka bisi dɔ ko o yɛrɛ kɔni bila an ka faaba kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bɛ bolili daminɛ bi tarata octobre kalo tile 28 san 2025 kɔnɔna na fo ka taa se karima novembre kalo tile fɔlɔ san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn ninnu ye u yɛrɛ kɔni bolili bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 11 ma ani wulada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ yaala an ka faaba ale yɔrɔ caman na minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fo ka daminɛ Bangineda la fo ka taa se Tour d'Afrique yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bisi duuru ye o de kɔni bilalen no o sira in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Afrika Tour ale ka kari 2 la fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanawɔrɔba sira ye fo ka na se Tour d'Afrique ma a yirala k'a fɔ heure ɲɔnɔ ale yɛrɛ kɔni kari ka den duuru bɛ bila o sira kofɔta in yɛrɛ kɔni kan o tɛmɛnen a yirala k'a fɔ aéroport sira fɛn min yɛrɛ kɔni heure ɲɔnɔ ka bisi kelen ani fɛn min yɛrɛ kɔni bani transport o fɛnɛ bisi kelen o bɛna bila ni sira kofɔta in yɛrɛ kɔni kan Moribabugu rond-point fo ka na se Moribabugu fo ka taa se Gabriel Touré ale rond-point ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bolimafɛn 4 ye o bɛna bila o sira kofɔta in kan min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Douanza transport ale kari 2 bɛna bila o sira kofɔta in kan ani Bani transport o kelen fɛnɛ bɛna bila ni sira kofɔta in kan ani fɛn min yɛrɛ kɔni Benso transport ye o fɛnɛ kelen bɛna bila ale sira kofɔta in kan min bɛ tali kɛ Kati yɛrɛ kɔnɔna fo ka na se Carrefour des Jeunes ma an ka faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ a ka transport o 3 bɛna bila o sira kofɔta in yɛrɛ kɔni kan ani Bani transport o fɛnɛ 2 bɛna bila o sira kofɔta in kan min bɛ tali kɛ Samaya sira ale kɔnɔna a yirala k'a fɔ Benso transport o fɛnɛ kelen bɛna bila o sira kofɔta in kan fɛn min yɛrɛ kɔni Sonefo o fɛnɛ kelen bɛna bila o sira kofɔta in kan ani Douanza o fɛnɛ kelen bɛna bila ni sira kofɔta in kan ka taa Samakɔkaw olu fɛ yen a yirala k'a fɔ bolimafɛn 3 bɛna bila olu ka sigida yɛrɛ kɔni na min bɛna fɔ an ka faaba ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Bani o yɛrɛ fɛnɛ den 2 bɛna bila o sira kofɔta in kan ani fɛn min yɛrɛ kɔni Stop transport o fɛnɛ kelen bɛna bila ni sira kofɔta in kan a yirala k'a fɔ bolimafɛn 27 o yɛrɛ de kɔni bilalen no jamana kɔnɔdenw ka disposition na min yɛrɛ kɔni bɛ yaala an ka faaba fan caman na walasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ taga ni ka segin ale kunkanko la yanni ɲɛ ka sɔrɔ tajiko yɛrɛ kɔni na.
Kasangani kiri kunkan ko ye kunu tene don an bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Musa Mara ni ale an ka premier ministre ni a minɛna an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ ni a yɛrɛ kɔni minɛ kunba kɔni tɛ dɔwɛrɛ ni a kɔni kun bɛ kunnafoniya minnu jɛnsɛn a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu yɛrɛ kɔni kun sɛbɛncɛlen tɛ fɔ ka taa se kumakan dɔ ma minnu yɛrɛ kɔni tɛ an ka ɲɛmaaw fɛla ye fɔ ka taa se jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni futinɛni yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ o de kɛla sababu ye k'a to u kɔni bɔla ka an ka premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara ale minɛ nka kunu tɛnɛ don octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale ka délibéré yɛrɛ kɔni kɛla fɛn min yɛrɛ kɔni ye tribunal du pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ Musa Mara ale kan ka san 2 o kɔni kaso kɛ san 1 ko a yɛrɛ kɔni b'o kɛ a datugulen o tɛmɛnen a yirala k'a fɔ k'a kan ka amani min yɛrɛ kɔni sara sa o de ye sefa wari 100,000 fɛn yɛrɛ kɔni ye sifinako ale ni farikolo ɲɛnajɛ ale ministre monsieur Abdullah Kasimo Ibrahima Fomba ale bɔla ka communiqué bila kunu tɛnɛ don octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka influenceur ma fɔ ka taa se communiqué yɛrɛ kɔni ma ani maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don TikTok ma maa o maa ni e yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛn kɛ ka a bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ani maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɛbɛnni ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ wele bilalen don olu bɛɛ lajɛlen ma bi tarata octobre kalo tile 28 san 2025 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 14 sanga 30 waati stade Mamadou Konate ale kɔnɔna na walasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u seko ale n'u dɔnw yira jamana ale ka ɲɛtaga la. Jawando service wulila dele ko la ko kura aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ terrain feere ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma i ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de a ɲɛfɔ Jawando service ye a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na Jawando service bɛ o kɛ aw ye o tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ plan de t'i kunkolo kɔnɔ walima i ka plan de b'i bolo a di Jawando service ma u ka maquette ɲuman bɔ ni ka a di ma o t'a bannen fɛnɛ ye dɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛ ɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de o tuma Jawando service a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la n'aw mɔgɔ minnu mago b'u la u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la nɛgɛjuru sira 00223 79 09 48 48 Jawando service ka hakilina malien kele so kele asa ka yurugo ale ni bingan wale ko o kele ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye olu kɔni bala ka u seko ani u dɔn ko yira ka sangani an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye brigade de stupéfiant ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di ka yira ka fɔ u ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna na wulikajɔ min ni o yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya kun bɛ commissaire principal de police Musa Batili bolo min yɛrɛ kɔni kɛla octobre kalo tile 13 ka taa don octobre kalo tile 15 la san 2025 kɔnɔna na an ka jamana la a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka opération ba 2 kɛ an ka faba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɔla ka u tigɛ da maa 3 a yirala k'a fɔ u ka ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɔla ka u tigɛ da maa 3 kan kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka cannabis ale yɛrɛ kɔni biriki 45 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka fura suguya dɔnbali dɔ ye minnu yɛrɛ kɔni ni olu kɔni dagalen tɛ fiyewu ko o fɛnɛ carton 90 ko u bɔla ka o fɛnɛ sɔrɔ u ka opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛla yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ octobre kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛliw daminɛ kabi centre ville la fɔ kana se yirimajɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka u tigɛ da kɛ maa dɔ kan maa kofɔta yɛrɛ kɔni ko valise de kɔni kun b'a bolo valise min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni cannabis ale yɛrɛ kɔni biriki 45 ɲɔgɔn kɔ ko o de kun b'a bolo ka sanga ni u ka lakana tigilamɔgɔw fɛnɛ ka sanga ni lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔ fɛnɛ u tilala tuguni ka u tigɛ da maa 2 o yɛrɛ fɛnɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ kan halisa ala ka jamana in basigi
octobre kalo ni ale dɛmɛ kalo ye a yirala k'a fɔ sibiridon octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na sajɔlakaw olu fɛnɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ma 91 olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ ala lajarabi maa minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baloko dɛsɛ o yɛrɛ kɔni sela maa minnu ma a yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni fɛn min yɛrɛ kɔni maakɔrɔba 26 ɲɔgɔnkɔ o fɛnɛ kun bɛ dɛmɛ sɔrɔ tan ninnu yɛrɛ kɔni cɛla dɛmɛ yɛrɛ kɔni dola maa minnu fɛ sa o de société d'exploitation des mines d'or de sajɔla Semos SA u yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ kɔnɔna a yɛrɛ kɔni kun bilafalen no balo la min bɛ tali kɛ malo la fo ka taa se sukoro ma ani tulu ani makɔrɔni ani a ɲɔgɔnna caman maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dɛmɛ sɔrɔ sa u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin dɛmɛ in donbagaw yɛrɛ kɔni ma dɛmɛ yɛrɛ kɔni dila ka ɲɛsin octobre kalo ni ale dɛmɛ kalo ye o ma kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kalata ni o yɛrɛ kɔni kɛla sibiridon octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Alassane Dramane Ouattara ni o kun y'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni ale kun bɔla ka sebaya sɔrɔ sondage yɛrɛ kɔni na kunu tɛnɛndon octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Alassane Dramane Ouattara ni ale kun y'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ kabi salo a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka sebaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ale kɛnɛ kan ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn na